Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est ça. Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, doctorate Jamonyese, bien turco la demande la koi, fieu, fois qu'à sort, il est banal n'y ka don la cari, mais Megasawa Gasaga Dangarika, Adamareka Yenamayala, ou quelques bon mot faricolola, ou Eretigne, fieu, fois qu'à sort, il est la collection du Master. Affaire au coro, École de santé Kaladiata, na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'avoir Kalabankura. 20 santé bara Mayesa, Nimbala de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au Kofe, aide-soignant, Katapara Matronica, Nimpala de Lesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Fla Umber Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofete, Choi, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw Fey. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFP-KSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wɛrɛ t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la
ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. sitan sidi ka nimoro filɛ nin ye wari ci. wari sera. alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
lamɛbagaw an'an filɛbagaw denmisɛnw ani maabakɔrɔw cɛw ani musow ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan amara ko ko dɔ ko ale bɛ Espagne an bɛ Espagne kaw fo k'u waleɲuman dɔn maliyɛn bɛ fan o fan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Tomiyankaw fɛ yen école karamɔgɔw minnu bɛ Bafula be n'olu bɛ marabolo maaw ka bolo ka olu ko nin kalo 2 ye olu tɛ k'u ka sara sɔrɔ Kalabankɔrɔkaw fɛ mairie ale sera ka écoleso 45 jɔ mairie yɛrɛ ka wari la baara minnu bɛ sen na sa n'o ye kalata ɲɛbila baaraw ye Yorosokaw fɛ éco révision des listes électorales ale baara tɛ ka ɲɛ sɔrɔ wa n'an bɔra o bɛɛ la sa conseil des ministres ale y'an ka bi sɔgɔmada in na saraba ye kunnafoni belebele Mali kɔnɔ bi kabini kunungo n'o ye octobre kalo tile 16 ye colonel Assimi Goïta ale kɛra général d'armée min ka jala ka bon ni Mali sɔrɔdasi bɛɛ ka jala ye bi général de corps d'armée 4 o farala ale kan général de division ani général de brigade amara noko anw ye général sugu jumɛn général de parler a o ɲinɛna anw kɔ a dɔ ye fɛn dɔ ci ne ma ko kuma ko Choguel ko il va rester docteur a ngo docteur ye diplôme da a ye kalan kɛ ninnu fana ta ni mɛnna sɔrɔdasiya la normalement sɔrɔdasi yɛrɛ jala ninnu bɛ sɔrɔ cogo min an bɛna n'o baro sigi amara parce que mɔgɔw bɛ ka fɛn fɔ a fɔra ko nin dira ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya de la bon mɔgɔw bɛ ka kuma caman fana fɔ ni dɔw ye ko tuma min na ko gɛlɛya bɛ Mali kan général ani colonel ni ɲɔgɔn cɛ amara n'a cayara saraw ni ɲɔgɔn cɛ 4,000 tɔgɔ de don quoi jɔyɔrɔ min don a b'a to sayi se dɔ bɛ d'i ma mais musaka ko tɛ dɔw bɛ olu kɛlen ka Mali ko bɛɛ dɔn musaka ko la ne yɛrɛ bolo wagati nin yɛrɛ la yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ kun kan ka ni ninnu tun bɛ jala ɲini de la u nana yɔrɔ min na dɔrɔn u tun b'a yɛlɛma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka jala d'u yɛrɛ ma mais u m'o kɛ o san 4 u y'a to ka se ka baara dɔw kɛ ka se ka fɛn dɔw sigi sen kan bon an kana na kuma daminɛ k'a sɔrɔ kuma ma daminɛ nka kun ti di kuntigi kɔ an bɛ taa fan fɛ ko Eric Segusel a ka juru maana k'a taara n'an ye tasi la han balontan tɔn dɔ fana bɛ yen ko danaya ko dɔ kɛra olu la a ka bɔ hakili ma danaya tɔn k'u ka ndolatila ta ka taa la jouer Espagne championnat na ka tɛmɛ Mali fédération fɛ nka danaya yɛrɛ t'a kalama an bɛ mun fɔ a ɲɛna yan don o don o de don hakɛ an t'o to nin na fiyewu k'an bɛ ɲɛ sɔrɔ abada a tɛ kɔrɔbɔ o amara an bɛ taa fan fɛ yanni an ka nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen walamala sɔgɔma o sɔgɔma alamusadonyaw fɛ anw bɛ an ka kado to yen maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ni hakilina bɛ olu la fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'i hakilina di k'a sɔrɔ i ma nɛnini kɛ i ma maa dɔgɔya i ma foyi kɛ min b'i kun n'i kan cɛ ka kɛ n'i ka degun ye ka kɛ n'i ka magan ye walima ka kɛ n'i ka sigida yɛrɛ tagabolo ye walima ni fɛɛrɛ b'i bolo an bɛ olu de ta amara k'u sɛnsɛn an b'a caman sɔrɔ dɛ nka dɔw tulo tɛ se ka don u la dɔw b'anw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ nɛni fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fɔ k'u ye yafa deli an fɛ han an ko nka nin bɛɛ ka ɲi Mali ko de don sɔgɔmada in na an balimakɛ dɔ ale bɛ Mali a camancɛ dugu dɔ la n'a kɔni tɛ Segu mara la a na kɛ Sanyan fanfɛla la a ko hakilina bɛ ale la nka ale jɔlen don min na an ka yɛrɛ lamɛn a ka ɲɛfɔli kɛ an ye yaasa mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min. Alo Kasum, salamu alaikum. Wala tilema. Dukɔnɔ mɔgɔw don. I ye muso ni den sigida mɔgɔ baarakɛɲɔgɔn ani basi foyi t'aw la alhamdulilayi. Donc n y'a lamɛn ko même parce que caman y'a sɔrɔ sira yɔrɔ caman na a cogo ɲɛna. O y'a fɔ cogo min n'u ye dugumɔgɔw lamɛn
olu bɛ ko in dɔn sɛgɛsɛgɛli caman b'u bolo sanfɛ mais minnu bɛ terrain yɛrɛ kan u bɛ si u bɛ tile hali kɛlɛ ka ban ka kɛlɛ ban pewu k'a daga bɔ a da la a fɛɛrɛ in bɛ bi u kɔnɔ hali ne yɛrɛ mun sigilen filɛ nin ye ne muso de bɛ yen kelen bɛ taa san kelen kɛ a bɛ na kelen dɔ bɛ taa ne yɛrɛ tɛ bɔ yen a fɛɛrɛ ɲuman b'an kɔnɔ walayi kɛlɛ in bɛ ban pewu hali sɛ tɛ bɔ fan kan mais tuma o la ni yamaruya ma dɛmɛ i ka fɔ walima n'u m'i jate k'i fana kodɔnna dɔ ye dɔrɔn a bɛ kɛ ayiwa fɛn an ma sigi ni ye sola kɛlɛ bɛ taa sira min kan a ban man di tan dɛ mais a fɔ man di a ban man di tan dɛ solution tellement b'a la min ka teli ni nin bɛɛ ye ni yamaruya dira ma an b'a fɔ ni sariya sira ye bɛɛ k'a mɛn kɛlɛ bɛ ban a ta hali kalo 2 sɔrɔ hali kalo 2 t'a sɔrɔ walayi i b'a bɛn ko kɛlɛ banna pewu dɔrɔn an ye dugumamɔgɔw ye awa an jatelen tɛ walima a kɛlɛjɛ ko anw ye kalanbaw kɛ ka sɔrɔ nin ko in filɛ a tɛmɛ kalan yɔrɔ kan koyi nin sera hakili yɔrɔ nin ko dɔ yɔrɔ de ma hali mɔgɔ bɛ se ka daga sogo ka fɛn dɔ ye o bɛ k'a solution ye mais mɔgɔw t'a jate ne yɛrɛ kɔni kelen kun walayi n'i ye sira di ne ma siraw bɛ ne fɛ ni Mali gouvernement tɛmɛna fɛ o kan'u ka bonya lajɛ dɛ n'u tɛmɛna fɛ kɛlɛ in bɛ ban a tɛ kalo 2 bɔ fiyewu a tɛ kalo 2 bɔ ban pewu hali solution kelen tɛ mais an bɛ siran parce que an bɛ burusi kɔnɔ tuma bɛɛ su ni tile an b'a kan degun min b'an yɛrɛ kan balo san ayiwa ani musaka minnu bɛ bɔ an fɛ tuguni ka duguw dɛmɛ n'a ye hakɛ de t'a la sinon ne y'a jateminɛ mɔgɔ kalannenba mɔgɔ kodɔnnaba caman y'i ka siraw lajɛ dɛ caman y'i ka kalan kodɔn dɔ yira dɛ n'o dun ma se k'a ban a tɛ kalanbaliw fana lajɛ kalanbaliw fana ye kɛlɛ caman ban ka kɔn bi ɲɛ ka kɔn nin waati min ye dɛ génération caman tɛmɛna mɔgɔw sigira ka hakili jagabɔ kɛ ka siraw ta a ye kɛlɛw ban ni kɛlɛ ɲagamina ka se niveau dɔ la a gulon tɛ kalankɛla dama la dɛ a ye mɔgɔw ɲininka o hakilinaw la a k'u fara ɲɔgɔn kan o kana jɔ mɔgɔw la an ka jɔ mɔgɔw la dɛ min bɛ fɛn caman su ni tile i mana dɔn cogo o cogo min bɛ fɔ ɲɛ ani min bɛ papiye kan ani min bɛ terrain yɛrɛ kan a b'a kalama su ni tile a fana ye kodɔnna dɔ ye dɛ kalanbali o kalankɛla o a bɛɛ ye maliden kelenw de ye kalanbali bɔra kalankɛla la kalankɛla bɔra kalanbali la a bɛɛ n'a hakili de don ala ye bɛɛ sɔn fɛn dɔ la o ye ne kɔnɔ ka kuma ye n'u y'an lamɛn walima u y'an wele yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la k'an ɲininka an hakilinaw la an bɛ se k'a di hali n'a ma dɔn ko an y'a di an laɲini dɔrɔn a ka ɲɛ a kana dɔn ko an y'a di pewu mais hakilina banna an fɛ o de y'a solution ye an kɔni ɲɛ bɛ min na kɛnɛ kan ye o y'a solution ye dɛ i t'a dɔn i bɛna fɔ jɔn ye i bɛna lase jɔn ma. ayiwa nin tun ye an ka sɔgɔmada in na maa ye maa min ni o y'a hakilina di an ma keba a ko fɛɛrɛ b'a bolo dɛ ayiwa n hakili la k'a fɔ a tuma bi tulo kelen tulo kɔnɔ o fana y'a mɛn fɛɛrɛ ni dabali min kan ka tigɛ a ye min fɔ n'o kɔni diyara ne ye ko kalannenw ye dɔ kɛ ten sa ko i kan ka di kalanbaliw ma ala Orokiya Tarawele ka dɔnkili dɔ bɛ yen k'i ye Larousse kalan cogo cogo i ye Pythagore dɔn cogo cogo i ye théorème de Thalès ni fɛnw dɔn cogo cogo n'i m'i yɛrɛ dɔn nɛni tɛ dɛ an lamɛnbaaw ka hakɛ to n'i m'i yɛrɛ dɔn i ma fosi dɔn ne ye degun muɲu ka majɛ mugu maaw taamana n kan maaw ye n tɔɲɔgɔn u ye n tereke ka n kɛ ɲamanbɔbina ye n ye n sigi ka miiri ka jateminɛ kɛ diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo la k'an yɛrɛ filɛ ka maa wɛrɛw fana filɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ yen maaw bɛ yen n ye n jija ka wuli ka jɔ ka n cɛsiri ka ɲininkali kɛ ne yɛrɛ ye jɔn ye ne bɛ se ka mun ɲɛ ne bɔra jɔn nin na sini bɛ yen bi bɛ yen n kana n ta n ka se ni n ka dɔgɔya ni n ka baroya ni n ka fɛn bɛɛ lajɛlen ma n k'a dɔn n jɔyɔrɔ ye mun ye n bɔra mun na n bɛ se ka mun ɲɛ n'a ye dɔnkili in lamɛn don o don
a bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la dɔnkili man di ko ye a kɔrɔ de ko don an ka seko ni dɔnko ngara tigilamaw min y'an ka jeliw ye ninnu y'u seko kɛ sako ye an t'a lajɛ an ka baara kɛ n'olu dɔw ye ten an ye dɔ kɛ walita la dɛ Victor Hugo y'a ka Victor Hugo y'a k'a ka Victor Hugo y'a yɔrɔ de la ye Karl Marx y'a Marxi a yɛrɛ ka yɔrɔ de la ye min ye Shakespeare ye a y'a pire a yɛrɛ fɛ yen de anw yɛrɛ fɛ yan ŋanaw caman tɛmɛna sa dɛ an t'a lajɛ ten wali to jara cogo o cogo a fɔ ko n'i yɛrɛ ka toni sigira o ma fisa n tɛ an mɛnna mɔgɔ keba ne bɛ to ka fɛn dɔw ye aw bɛ girin ne b'a lajɛ ne bɛ yɛlɛ de o munna parce que e ko sisan ko forum assise n'u si t'anw ka kan ye anw b'an yɛrɛ dɔn ninnu na cogo di bon n'a taara sigi fana u bɛna b'a fɔ ko terme de référence an ka bɛn kumasen dɔ ni taabolo dɔ kan an k'o fɔ ne nana ni n ka fɛla dɔ u b'a fɔ ko anw bɛnna min kan o t'o kɔnɔ o dun de ye ne ka degun ye a y'aw ka ko labɛn ka ban aw bolo aw bɛ tila ka na anw ɲininka o kuma ye min ye a y'a taa n'aw ta in ye anw kungo tɛ se ka ɲɛnabɔ ten o Burama Sumano bɛ tilen ka o de fɔ mɔgɔw ɲɛna an ye minnu bila dɛ an ye dugutigi minnu bila kɔfɛ dɛ an ye marabolotigi minnu bila kɔfɛ dɛ an ye du bɔli min kɛ ba la dɛ an ye kabilaw dɔgɔyali minnu kɛ dɛ n'an ma segin olu ma an bɛ minnu ɲini m'a fɔ an t'a sɔrɔ dɛ nka san tɛ dɛ parce que an bɛ ka miiri ni wali miirinan de ye dɔw yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ne ɲɛna cɛ i ka mɔgɔ ninnu tɛ foyi dɔn sɔrɔdasiw de don mugucilaw dɔrɔn de don olu non ninnu ma walan ne ko n ko walan de ye jumɛn ye ko non k'i bɛ nin di an ka Sorbonne 2 ma dɔrɔn ne ko n ko Sorbonne yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ ko mɔgɔ min bɔra Sorbonne n ko e tɛ se k'o fɔ ne ɲɛna ten bamanankan jɛlen na o ma fisa i k'a fɔ ko Sorbonne ne ti anw ye école régionale maaw de ye a ko n ma ko min na bi k'an bɛ sɛgɛn kɔnɔ ko ne b'a dɔn ne ko n ko ayi ko parce que ko mɔgɔw de t'an bolo minnu tubabu ɲɛnamaw bolo bɛ ɲɔgɔn ne ko tubabu ɲɛnamaw bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ko minnu bɛ balo u sen ka jamana la n ko n ko n balimakɛ n ko e ko anw tɛ an yɛrɛ ɲini a ma f'e ɲɛna ko anw bɛ k'an yɛrɛ de ɲini fɔlɔ anw tɛ ka fɛn wɛrɛ ɲini ko an bɛ k'an yɛrɛ de ɲini fɔlɔ an bɛ mun na fɔlɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔ fɔlɔ donc sɔgɔmada in na an bɛ nin kɛ farankan ye Amara k'o datugu ye ka tɛmɛ yaasa an ka se ka baara wɛrɛ kɛ. Yani an ka don conseil de ministre kɔnɔ kibaruya dɔw bɛ an bɛ olu di kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ yɛrɛ la conseil de ministre kɛnɛ kan a yirala sa ko k'a fɔ ko min ye jalatigiw ye sɔrɔdasi kunda maa minnu bɛ yen ni olu ye 5 colonels ye e ko 5 colonels ko ma ban sa wa sabula 5 colonels o kun ye an bɛɛ ye colonel ye nka sisan maa kelen taara an bɛɛ lajɛlen 5 cɛla ale kɛra général d'armée min ka jala ka bon ni wolomasiri taba bɛɛ ta ye o kɔfɛ Asimi ale ka jala kɔfɛ jala wɛrɛ minnu dira o ye général de corps d'armée o jɔyɔrɔ o dira maa min ma o ye Sadio Kamara ye wolomasiri tabaw olu ka maa ye ale ye ale kɔfɛ Maliki Diaw ale fana kɛra corps d'armée Modibo Kone o fana kɛra général de corps d'armée ka taa se an yɛrɛ terikɛ ma Wage ale fana kɛra général de corps d'armée o kɔrɔ 5 colonels ko kuma kɔni nin y'o bannen ye o page tournera pewu maa minnu bɛ yen n'olu kɛra général de division ye Ablaye Mayiga ale bɛ o la général Keba Sangare bɛ o la Dawudu Mamedine bɛ o la min ye Musa Moriba Traoré ye o bɛ o la Ablaye Cissé o bɛ o la ninnu ka jalaw k'a dir'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye titre exceptionnel ye non tɛ
n'i ma fili n'i ma ɲinɛ fiyewu n bɛ fɛn fitinin min dɔ sɔrɔ a siya la ni n bɛ se ka o fɔ maa ye k'an bolo da o kan kosɛbɛ nin jala kelen kelen sɔrɔli a dɔgɔmanda o ye san 30 ye sɔrɔ a siya la général de corps d'armée yɛrɛ o ye san 30 ye général d'armée ale ye san 40 ye nka n'i ye musakaw ta k'a lajɛ sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɔlen don i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko musaka ko tɛ parce que mɔgɔ caman bɛ ka ko in dɛn olu yɛrɛ Mali ko bɛ dɛn wariko la sa o fɛn o fɛn mana fɔ ko wari ko n'an m'an kɛcogo dɔn k'an kan ka wari min to yen ko an tɛ ka o wari to yen fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra sa i n'a fɔ Mali yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don wariko ma ne hakili la ni ninnu tun bɛ jɔyɔrɔ fɛ u nana yɔrɔ min u tun bɛ se k'a ta caw k'u sigi ni a ye Amara n bɛ segin a kan maaw k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw u ka jalaw an'u ka tableau an'u ka baaraw bɛ kɛ cogo min général de corps d'armée et général d'armée ale ni commissaire général d'armée ale ni général de sapeur pompier ani général d'armée général de corps d'armée yaasa i ka se ka nin jala sɔrɔ Amara f'i ka san 40 de kɛ dafalen kɛ sɔrɔdasiya la nanzarakan na sarako ta sira fɛ a NDC a bɛ taa 1382 de la maa minnu bɛ yen ni olu ye colonel ye i b'a jateminɛ fɔlɔ san 35 o ye minnu kɛra corps d'armée ye san 30 o ye minnu kɛra général de division ye fo kana se sapeur pompier ta ninnu waati ninnu ma olu ka jalaw bɛɛ lajɛlen b'a la sabula jalaw bɛɛ lajɛlen sanganen don ɲɔgɔn na sisan nka min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye colonel ye Amara olu kɔni ka ko f'i ka san 28 o dafalen sɔrɔ olu de ka NDC jateminɛ dɛ o ye 1350 ye minnu b'olu sanfɛ n'o ye corps d'armée ninnu ye n'o ye corps d'armée ye olu ka NDC ye 1375 ye général d'armée yɛrɛ ale ta ye 1382 ye donc n'i y'a jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko sarako maa minnu bɛ k'a dulon sara la sara tɛ directement Amara anw minnu bɛ yen sa anw ye dugumandaw ye i n'a fɔ commandant anw kɔni anw taw b'a daminɛ sa f'i ka san 3 ka taa se san 20 ma k'i k'o sɔrɔ sɔrɔdasiya la san 6 ka taa se san 24 ma o ye commandant ni escadron a n'a tɔw ta ye min ye san 2 sa ka taa se deuxième classe minnu bɛ olu kɔnɔna na olu fana ta bɛ yen fo ka taa se a bɛɛ lajɛlen ma Amara an bɛ nin fɔ mun na parce que fɛn o fɛn mana kɛ Mali kɔnɔ dɔw bolo ɲuman tɛ dɔw bolo a man ka kɛ dɔw bolo a fɔra ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o tɛ a ma fɔ ko u ye o sɔrɔ sɔrɔdasiya la o nka waleya min n'u y'a kɛ an k'olu jateminɛ ko olu lajɛ Amara b'a dɔn n'i ye coup d'état kɛ n'a ma ɲɛ min bɛ k'i la i b'o dɔn bɛɛ b'o kalama o ne ka wuli sisan ko ne bɛ coup d'état kɛ a ma ɲɛ n bolo aw kɔni ni ne kɔni tɛ tugun o ye n kunnajalen yɛrɛ ye donc minnu y'o risque ta k'o kɛ o dɔrɔn o waleya dɔrɔn o bɛ jɔyɔrɔ bɔ nka o kɔfɛ mun de sera ka kɛ an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ jumɛn fɔlɔ fo ka na se bi ma o bɛɛ ka bɔ yen maliyɛnw ye assise nationale kɛ yan u ye mun fɔ ko ka ninnu ka jala ko ka dɔ fara mɔgɔw ma n bɛ tilen k'o de fɔ n'o tɛ e ko k'a ma diya i ye mɔgɔw tulo b'i la nin ko k'a diyara ye mɔgɔw tulo b'o la nka munna e b'a fɔ ko minnu ko k'a diyara u ye k'olu k'o fɔli dabila munna e bɛ k'i ta fɔ mɔgɔ bɛ bali donc tɔw fana k'u ta fɔ n'o tɛ bi n'i ye kɛnɛ ta k'a lajɛ bɛɛ k'a lajɛ kɛ bi hali mɔgɔ tɛ Mali dɔrɔn da dɔn denmisɛnninw bɛ taa former cogo min Tunisie u bɛ taa former cogo min na Turquie u bɛ taa former cogo min na an dɛmɛbaga jamana caman na ka na yaasa ka se ka drone baara kɛ o ye su ani tile ye
surasi minango koni mɔgɔ tse k'o fɔ o ma o la ni ko dɔ kɛra armée la mɔgɔ bɛ dimi yan parce que bɛɛ b'a bila kunna k'a fɔ minɛn minnu nana fɛn minnu bɛ u bolo o man ka kɛ u bolo ni ka se ka kɛ u la nka kɛlɛ ye kɛlɛ de ye an ɲɛ bɛ minnu na ko Nations Unies olu dɔnnen don olu tɛ Mali fɛ nka minnu yɛrɛ bɛ an cɛ ma yan minnu bɛ mɔgɔw kin k'u fiyɛ o de ka jugu n'o tɛ ne ma dilan ni nin ye jalako dɔrɔn ye ayi ma dilan ni dɔw dira hali kuna sini ko wa n t'a dɔn ntɛnɛn tɛmɛnen jala dira mɔgɔw ma c'est mɔgɔw ma min faamuya surasiw ka hakɛ yɛrɛ kɔ hali jala olu ye fɛn baw kɛ nka n'i y'a ye u yɛrɛ sera ka sɔn u ni ɲɔgɔn cɛ ko ka Assimi kɛ général d'armée u b'a dɔn k'a fɔ ko magoɲɛ min bɛ yen baara min kan ka kɛ Amara fɛn kelen bɛ yen aw b'a fɔ aw ka tubabukan na ko ni minisiri jɔyɔrɔ b'i bolo i ka jala o t'i jate par exemple sisan n'i ye minisiri ye i bɛ généraux bila baara la mais kɛnɛ bɛ kɛnɛ kan e ni Ala n'a kira cɛ Dayiru général Amara colonel ministre e bɛ se ka taa kuma o fɛ e bɛ se ka kuma mais n'i kɛra général ye sisan o bɛ min d'i ma o ye bonya dafalen de ye jɔyɔrɔ min b'i la jala min b'i la o kama a fɔ surasiw bɛ min f'i ɲɛna min ka kamankun ka girin n'i ta ye k'an kɔnɔ i b'i maa da o ye dɛ k'an kɔnɔ n ko an bɛ kamankun ko kɛlɛ de la kuma caman n'i taara k'an kɔnɔ n'i y'an kɛ cogo ye dɔrɔn i b'an faamu koyi mais aw de t'an dɔn sinon k'an kɔnɔ bɛɛ b'i jɔyɔrɔ dɔn koyi mankan tɛ yen disons kɛba b'a kalama o ni masawulenw bɔra k'i jɔ Sevare k'an kɔnɔ i bɛ mɔgɔw ye ka boli ka don u ka sow kɔnɔ de ɲɛmaa ni fɛnw tɛ kelen o bere tɛ minnu kun na minnu ka samara ni fɛnw bɔlen don i bɛ bɛɛ de wulilen ka mais aire de travail e bɛ se k'a fɔ k'e bɛ bi bɔ la ou bien bɛ fɛn na e tɛ blessé foyi ni masawulen y'i ye kɔni a b'i kun jalan di donc o min bɛ yen sisan i bɛ n'a ye décision bɛ décision na fɛnw bɛ fɛnw na olu bɛɛ bɛna na nɔgɔya sisan ala aw tun bɛ min fɔ 5 colonels wɛlɛ 5 colonels ko in yɛrɛ de banna mɛnɛ sisan kɔni kɛnɛ filɛ foro ye wa n bɛ min f'i ɲɛna nin jala in dili fana ye signal dɔ ye transition na han an ye kuru dɔ de tɛmɛ sisan kuru min tɛmɛna i b'o dɔn direction élection nin y'o sira de talen yɔrɔ a musakako kuma fɔra tile fɛn na mɔgɔ caman bɔra k'i ta fɔ a la donc an bɛ dugawu kɛ min ye an ka généraux kuraw ye ala k'u fanga s'a kɔrɔ olu de b'a dɔn min ka ɲi u ma ala k'o k'u ye jamana in u y'o min bila fɛn bɛɛ sanfɛ u ka to k'o bila fɛn bɛɛ sanfɛ hali bi jamanadenw ka laɲiniw an tɛ sɛgɛn a fɔli la an tɛ sɛgɛn a fɔli la an tɛ ɲinɛ a fɔli la Amara jimina bɛ maaw la hali bi tiɲɛ don jamanakuntigi a ka musaka ta ka don a la nka yɔrɔ dɔw bɛ yen jimina bɛ maaw la kalan tatɔ filɛ nin ye kalanso kuma in bɛ ka fɔ Amara ji ani kuran ani kiiritigɛyɔrɔ ka saniya mɔgɔw mago bɛ ninnu na dugudenw ko sɛnɛko a ka don da la damina sɛnɛkɛla fitinin min bɛ burusida la a kan ka min sɔrɔ ka bɔ Bamakɔ a k'a sɔrɔ a ma magan kɛ an b'o ɲini u fɛ généraux fɛ komi a tɛ fɔ an ma tuguni ko kolo anw yɛrɛ ka u ye jumɛn d'anw ma de an t'a la an k'an jija an ka kuma na n'an bɔra yen an bɛ taa Kalabankorokaw fɛ yen Kalabankoro o maire n'o ye Amadu Nɔ Cɛkura Jara ye mairie ale ye a yɛrɛ ka musaka la école classe o 45 k'o jɔ yaasa cogo min na marabolo min ye kalan ye o bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na gɛlɛya mun bɛ ni ekɔlidenw ka ca kilasi kɔnɔnaw la ka se ka dɔ bɔ o la u y'a yira fana k'a fɔ ko bajanbila min bɛ kalandenw fɛ o bɛ se ka ban cogo min ye nin kalanso kura ninnu jɔlen ye a kɛkun ye sa yaasa ekɔliden minnu bɛ n'olu bɛ kɛ colo la n'u ka ca kilasi kɔnɔnaw na n'u yɛrɛ kɔni kɛlen don k'a fɔ kuma o kuma sigiyɔrɔ tɛ n bolo a donna tan a bɔra tan o ka se ka ban min ye Amadu Nɔ Cɛkura ye a n'a ka maaw u ko k'olu kalekan ye min ye mairie ye danaya mun da u kan dugudenw ye danaya mun da u kan u ka baara kɛ ka se fo a dan na wa kalanta min sejɔ filɛ nin ye
monsieur le maire ko labɛn wɛrɛw bɛ senna koyi sabula ji ale kalabankɛ fleuve a jumɛn yɛrɛ ngolu bɛ kurun da ka taa ɲɔgɔn fɛ yen kalabankɔrɔ bɛ kurun da ka taa ɲɔgɔn fɛ yen ko u ka ekɔliso ko fɛɛrɛ fana u bɛna n'o tigɛ yaasa kalan ka se ka kɛ ka ɲɛ n'olu sɔnn'o ma Bafulabekaw fɛ yen marabolo o bɛ ekɔli kalanso minnu ko ɲɛnabɔ olu karamɔgɔw ko nin y'olu kalo 2 ye u ka sara n'o o ye 5000 ye o tɛ ka da o tɛgɛ kɔnɔ dɛ 50 000 tɛ 5000 ye wa ngo ni ye nin aw ka tubabukan in vraiment a y'an ka wari tiɲɛ han 50 000 5000 o de do a han 50 000 kɔni o ye 50 de ye nka ko 5000 y'an ka wari tiɲɛ ekɔli karamɔgɔw u ko ko olu kɔni sigilen don n'u ka sonzoluw ye ko komi a bɛ k'a fɔ ko kalanta bɛna kɛ k'u ka n'u jigida olu kan dɛ Bafulabe k'olu tɛ taa yɔrɔ si u kalo 2 ye nin ye u da tɛ kalanta ko kuma na u da tɛ fosi la wa min ye u ka ko ye gɛlɛya dɔ de bɛ ka fara a kan Sijo Tamani maaw olu ye ɲininkali ta ka ɲɛsin u ka percepteur ma maa min bɛ musaka ko ɲɛnabɔ a ko ko ale tɛ se ka sarali kɛ koyi ko n'i y'ale ka sarali kɛ ko fo maire olu ka virement o kɛ ka o baaraw bila sen kan min ye école karamɔgɔ ninnu ye u taara maire fɛ yen maire fana ko min ye sarako ye k'o t'ale ka baara ye koyi ko académie de kan k'o kɛ académie fana kɔnɔna na ye fɛɛrɛ foyi sigilen tɛ o de la sa Sinabu bolofara min bɛ yen u ko ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi n'a ye k'a fɔ Bafulabe n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔni na ni nin wari ninnu ma sara ni école taara maa kana i jigida olu ka Bafulabe a marabolo kɔnɔna na yaasa ka se ka musow k'olu kalan bɛn nali la u ka sigidaw la npogotigiw ni musow olu kɔni welela kalansen na sa Motikaw fɛ yen kalansen daminɛna nin kalo in tile 15 a kɛkun ye min ye ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan u bɛ se ka kɛlɛw kunbɛn cogo min sigidaw kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni olu ye nin waleya in sigi sen kan sa olu kɔni y'a kɛ yaasa minnu bɛ cɛfɔ ni kan bɛ fɛ ka bɛn ɲini ka na sigidaw kɔnɔna na olu sen ka ye a la kalanso in kɔni a sigira sen kan ministère de la réconciliation ale ni cohésion sociale a ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye Nations Unies ye o de kɛlen don k'u dɛmɛ sa ko min ye kalanko in yɛrɛ ye a bɛ kuncɛ bi Tomiyankaw fɛ yen u kɛlen don sa ka baara sigi sen kan baara min b'a to banbanciya ni ninjuguya ni ningɛlɛya o bɛ se ka ban cogo min na sigidaw kɔnɔna na ONG AFAR ale n'a bolofara minnu bɛ yen n'o ye autrichiens ye olu kɔni kɛlen don ka kalansen sigi sen kan a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen olu sera kɛnɛ kan yaasa ka se k'a dɔn k'a fɔ banbanciya ni ninjuguya ni gɛlɛya o bɛ degun min ta ka se u ma ka o ɲɛfɔ u ye a bɛ se ka kunbɛn cogo di maa 20 ɲɔgɔnna cɛ ni musow ka fɔ o mɔgɔw ka taa se wolomasiri tabaw ma ni ye dugutigilakaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ kalansen kɛnɛ kan kucala denmisɛnw kalan bɛ ka kɛ olu fana kunna bange kɔlɔsi o kalan olu bɛ senna olu fɛ yen dɔgɔkun kelen u ye daw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ cɛ ni musoya min ye bange kɔlɔsili ye o bɛ se ka faamuya cogo di sifinnakaw fɛ waleya in sigira sen kan sa yaasa ka se ka npogotigiw ale ni cɛmisɛnw k'olu ladɔnniya nin waati in na u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na ka kɛɲɛ ni banaw ye bana minnu bɛ sɔrɔ cɛ ni musoya sen fɛ furu joona bɛ a la denmisɛnninw ka dili furu la min ye bolokoliw ye o kumaw bɛɛ lajɛlen b'a la ale ni kɔnɔta jugu min ye denmisɛnnin maa 50 ye cɛ ni muso ka taa fara sigida maaw kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin barosigi in kɛnɛ kan ye barosigi in kɔni ko dɔgɔ tile kelen in kɔnɔna na sa ONG FAWE Mali ale ka bolo di ɲɔgɔn ma ani sigida maaw kucalakaw fɛ olu de o baara kɛ Amara an bɛ te fan fɛ ka sɔrɔ ka don conseil des ministres ale kɔnɔna na. Conseil des ministres ale y'a ka laadala sigili kɛ laadala sigili min n'o kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye colonel
général d'armée Assimi Goïta ye amara bɛ kɛ cogo di conseil de ministre papier la sɛbɛnnen don ko colonel do m'a yɛlɛma fɔlɔ n'u y'a yɛlɛma an yɛrɛ b'a yɛlɛma furancɛla fanga ɲɛma sɛbɛn minnu tun bɛ olu bolo o conseil de ministre la olu jateminɛlen kɔfɛ u ye sɛbɛn kura dɔw ta baara bɛ se ka kɛ ni minnu ye ka jɔyɔrɔ di maa dɔw ma maa minnu bɛ yen n'olu ka ministre so dɔw kɔnɔna na min ye ministre ye baara min kɛ ani baara min bolodalen don u bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛ ka kɛ ni sariya ko ta nasira ye ale ni laɲini minnu bɛ kɛ yaasa ka se ka sɛbɛnw labɛn k'olu kɛ sariya ye ministre aw terikɛ n'o ye Sanu ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko projet de texte dɔ b'ale bolo o ka laɲini o ka yɛlɛma ka se ka kɛ sariya kisɛ ye ka kɛ ni baara mun bɛ senna bi n'o o kan ka sigi an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni sugubulon dɔ ye siraba min bɛ yen n'o kan ka kɛ taa ni segin 2 ye Bamakɔ ni Kuluba ni Kati ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ route nationale 9 kan ale n'a kɛrɛfɛ sira ni n'a b'a fɔ ma nanzarakan na Bretel ka taa fo Pongekaw fɛ yen kilomètre 7 ale ni voirie min kan ka kɛ voirie n'o ye baara min kan ka kɛ Kati yɛrɛ kɔnɔna na k'a daminɛ GMS rond-point na ka taa se fo Samɛkaw fɛ yen sugubulon ye ko o sigira sen kan yaasa baara minnu bɛ yen olu ka se ka kɛ cogo min baara ye goudron 2 in Kulubakaw fana ta ka bɔ Bamakɔ Kuluba Kati kilomètre 11 181 o de bɛna kɛ a n'a kɛrɛfɛ sira ni ka taa se fo Pongekaw fɛ yen o ye kilomètre 1.7 ye min ye kilomètre 7 o kan ka kɛ siraba ye ka bɔ rond-point na sa GMS la ka taa Samɛkaw fɛ yen u y'a jira sa k'a fɔ ko Kati yɛrɛ kɔnɔna na kilomètre 7 fana siraw kan ka dilan min ye GMS rond-point ye ka taa Katikaw fɛ o ye kilomètre 9 buruburu 3 ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ Mali gouvernement fɛ ale y'a di maa min ma sa n'o kan ka se ka baara kɛ o ye Jeta Gopa n'o o ye baarakɛyɔrɔ ye o ka musaka bɛɛ lajɛlen amara sefa wari miliyari 1 miliyɔn 800 ani ta min ye 887 ye ko min ye sɔngɔw bɛɛ lajɛlen bɛnkɛlenw ka sa k'a yirala k'a fɔ ko taxiw bɛɛ lajɛlen bɛ wari in kɔnɔna na ye baara in kan ka kɛ san 3 a n'a kunkanfɛn na ka se k'a dilan ka ɲɛ sugu min filɛ nin ye ani baara min kan ka kɛ nin ye ko n'a sera ka dilan siraba ninnu kɔni k'a bɛna Bamakɔ yɛlɛma taa ni ka segu maaw kɔni ka sirabaw ko olu bɛna ɲɛ kosɛbɛ ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna ale fana taara ni sariya kisɛ min n'a y'a laɲini k'a fɔ k'o ka larawuli o bɛ tali kɛ mun na sa o ye k'a jira k'a fɔ dugujukɔrɔ nafa n'o ye Sanu ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko LGC Exploration Mali SARL ale bɛ Kɔrɔlali Sudkaw fɛ yen o bɛ Sajola marabolo la a yira k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ dɔ tun bɛ olu bolo n'o o tun ye sanubɔyɔrɔ fitinin ye jɛkulu in n'o ye LGC ye Exploration Mali SARL ye ko ale kɔni tun ye o sanubɔyɔrɔ fitinin sɔrɔ avril kalo tile 15 san 2022 ko o kɔni kun dira ale ma bɛnkan senfɛ sa bɛnkan min n'o kun kɛra Alidu Gold maaw fɛ ale ni Semonsi SA ko nka ko ka kɛ ni ko taabolo ye amara dugujukɔrɔ nafa ninnu bɛ ka woloki cogo min na o bɛ ka caya cogo min ye baara ye ko a taabolo kun ni Mali tun y'o fɔ k'o kɛ ni Alidu Gold ye ale ni Semonsi ye ko u n'olu bɛnna kan k'a jira k'a fɔ sa ko ka bɛnkan sigi sen kan min ye sanubɔyɔrɔ fitinin ye n'o ye petite mini ye ko k'a yɛlɛma k'a kɛ grande mini ye a sanu cayara o ko o yɛlɛma in o bɛna n'a to sa min ye bɛnkan kun kɛra min kan ye sarali minnu kan ka kɛ Mali yɛrɛ jamana ye o na kɛ ka bɛn ni code kura min sigilen don an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye société ye ni ale kan ka sigi sen kan n'ale sigira sen kan Mali yɛrɛ jamana nin yɔrɔ bɛ k'a la 100 sarada ye 35 ye kɛnyɛrɛye tigilama minnu bɛ Mali la olu ta bɛ kɛ 5 ye dugudentɔnw olu ta na kɛ fu buruburu 77 ye ko fana o bɛna kɛ kuma ni kuma kalo 3 min ye o wari ye o na sara olu ye u y'a jira sa k'a fɔ ko sɛbɛn min talen filɛ nin ye a bɛna n'a to sanubɔyɔrɔba in ni LGC Exploration SARL Mali bɛna na o sɔrɔ Korolalikaw fɛ yen Sajola mara la Kayi ale région kɔnɔna na ko a kan ka kɛ san 5 o de kɔnɔna na min ye baaraw ye sa olu mana na daminɛ dugudenw olu na baara sɔrɔ a la yiriwaliw na kɛ min ye sanu yɛrɛ fana ye kɔlɔsilina kɛ sigira ale lakanako la yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafa kunna tuguni
ako ko sanu boro fana wara pmbe o pmbe baris travaux SRL bako libikaw olu fe kenyeba marabolo la ko nana takadi malikan exploration mogoma yelama kera o sanu ko infanana ko nga ko ni ya jatemine permis min taraka duluma no recherche dugu jugoro nafa munu tume alasa kamwati mina bareli tunyata bako likaw fe ko kanadi nunu mani watina o sharia ko olu de bina fale ngoy ka keni o de bina fale sadam tu ya sigi o bina fale ko ya sasa ka donga fo bi dugu kolo min flene amara no tundira permis de recherche o min gundira uma ka saka baraka o hukumu konnana ko bina fale kura mi mina sigi senga o bina to sami malika exploration SRL nye ale ka baraka san saba konnana dugu jugoro nafa la décret ko min talen fleni abna na to saw ka nyininu ke dugu jugoro nafa munu me no olu chama mi se ka soro wa ya ira fana ka ko mi bitu goli ale fana tuye san boro do soro mana ko to ka fe o bara fana tume sena ko nduru luma samba fla ani mugani kele décembre kalola wa fana ko fana o bara mu me sena yelama do na do la mana ko to ka fe anu ya soro bitu goli ko ni sona ka to anona ko o bara dobna na faraw ka bara kundama kan yasa ni san sabaye yasa be suku ka bara ga tuko ka keni décret kura mi no o tara conseil de ministre alela jora ko ta fanfela la ministre mi me wulu masiri tabaw ka kokuna ale joro di madoma grade général d'armée kerengrene colonel Assimi Goïta na lebe armée de terre la ale kera général d'armée Miye général de corps d'armée titre exceptionnel au dira Mamounouma au ye colonel Maliki Diaouye allez armée de terre maïe colonel Sadio Kamara allez garde nationale maïe colonel major Ismaël Awage allez armée de l'air maïe colonel Modibo Kone allez garde nationale maïe Mamounoumé Sanou le grade de général de division sur titre exceptionnel là au Ablaye Maïgaï allez direction nationale de la gendarmerie maïe Miye général de division Alsa au grade de Mamounouma au général de brigade Daoudou Ali Mohamedouni allez armée de terre maïe général de brigade Abdraman Babi allez armée de terre maïe général de brigade Abdoulaye Sissé allez fana armée de terre général de brigade Moussa Moriba Traoré allez direction de transformation télécommunication au Niemaï général Keba Sangare allez fana armée de terre maïe nous ne kera général de division Kouraouye ani général de corps d'armée ani général d'armée ministre somime no osigile no jamana konona lakana ko kuna ale mata sa mimena ka kuna fondi ko baraw ke o ye jara jakite ale journaliste jara angora gado Amadou Toumani tire tlela direction de communication muntume ale tumo konnana anama hinena alama hinena Sacré Isala Issa Doumbia Kader Maïga uka nyema awatila otu ye ankoroke no ye Sisumai Seydou Sisuma ale tu ye selili nyema bay awati jara atlale ola tara Bruxelles ka ofe mali la sigide so la kata barake ibaro ko jenatike ko ka chade Daoud ale ko atete ka RDK ni iyo ko yesa o la ya jija ne ka joro soro la afana tito duguma est-ce que avec un coup famu voilà c'est-à-dire wati mina Mali akunganga ka réunion ambassadeur Mali malda sigide femme me ko ka réunion segina akunganga ka kuluba ado journaliste chaman tara keneka nga baraka nyugondo bi daba balaketa me Nouvel Horizon na akila tloka nga kana ale tara dro ale ni kuluba gardien blara nyugona u fora nyugo dro u ya mina kataka bla 8e arrondissement police so la kulubai on serai anya bala mangambe dala anya nyingali ko mungara ko journaliste do de be ko anana ko faka donaka moto e ko papier mbabo ka fara ka moto jokene ba u fora nyugo quoi donc daba ale bolo papier min fe mbabo bale yamara ka do surasike mbe dala obolo amanga do donc yu chesa katanouye ne fana tara no ngo journaliste fe be sal ko ngo beka bo ngo tange daba mablanga antido maison la presse de kumbe o tokola do on segile yanga maison la presse présent wele kana anguma
olu bɛ se ka don ka couverture kɛ comme olu y'an ka mɔgɔkɔrɔw ye nka anw kɔni anw t'a kɛ Dawudu o don ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn parce que a bilenna ka bilen u taara ale de wele ka na k'a kana kuma ne fɛ ne ko n ko o y'a sɔrɔ n t'a dɔn capitaine don a mun don ne ko n ko an bɛ se ka min kɛ an ka cɛ labɔ ba n'an ka cɛ labɔ sa anw bɛ don an yɛrɛ b'a couverture kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan nin bɛɛ la ATT jɔlen don yan a tɛ se ka don salle kɔnɔ parce que journaliste ni bɛɛ ma k'a ko la donc o de la Dawudu ye ne don a ka mobili kɔnɔ an taara polisiso la an taara Daba ta mobili la ka na ni Daba ye Daba donna salle kɔnɔ an ye couverture kɛ bon o don fana Jara de fana tun bɛ yen ka maître de cérémonie kɛ c'est pour vous dire diɲɛlatigɛ la ɲuman kɛ quoi n'i ye ɲuman kɛ a bɛ sara i yɛrɛ de journaliste caman bɛ Dawudu bonya bi nin de kama ni mɔgɔw t'a dɔn pour que u ka se k'a faamuya quoi donc Dawudu a ye Jara min ta a diyara an ye kosɛbɛ parce que an kɔrɔkɛ min don a bɛ se a ka baara la a bɛ kunnafonidila caman dɔn minnu bɛ télé ni radio la a yɛrɛ ORTM baarakɛla de don a bɛ caman dɔn privé la a bɛ caman dɔn fɛn na a dɔgɔnin caman bɛ yen bi i n'a fɔ anw yɛrɛ an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don a bɛ se a ka baara la donc a y'a ta k'a k'a ka chargé de mission an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ministre min bɛ école ko kunna n'o ye cellule de planification maaw ale ye Sulemani Dawu o ye kalanfa ye camancɛ kalanso la ministre min bɛ sojɔ ko kunna ale ye inspecteur de domaine ani affaires foncières o ɲɛmaaya ta ka di Sumanguru Kante n'u b'a wele Fanta Sumanguru Kante ale y'o di o ma ale kɛrɛfɛ sa min ye Kasum Jakite ye o fana o taara ka o jɔyɔrɔ d'o ma ministre ka baaraw hukumu kɔnɔna na Amara ministre min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamudu Kasoge ye a ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko Mali tun bɛ Burukinakaw fɛ yen Burukinakaw ka u ka sariyatigiw ka baara ta n'a b'a fɔ o ma ko rentrée judiciaire o kɛra octobre kalo tile fɔlɔ ale taara o kɛnɛ kan baara in ye tali kɛ sa laɲini minnu na o ye laɲini belebeleba minnu bɛ jamana saba ninnu bolo a ko ko o baara in senfɛ fana min ye AES ministre minnu bɛ sariya ko kunna olu ye ɲɔgɔn ye ka hakilila jagabɔ kɛ u bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma don nataw la ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o o ye Ablaye Diop ye a ko ko ni Ala sɔnna ma Irisikaw fɛ yen min ye conférence partenariat Russie Afrique n'o ye fédération de Russie ka baaraba dɔ ye k'o bɛna kɛ novembre kalo tile 9 a n'a tile 10 Irisikaw fɛ yen jɛkulu min welelen n'o kɛnɛ kan sa o ye jamana farafinna jamana caman ye ale min ye an ka jamana ministre min bɛ jamana wɛrɛ ko kunna sa ale yɛrɛ kan ka bila maaw ɲɛ ka taa o kɛnɛ kan ko Irisikaw b'o kɛ yaasa ka se ka bɛn ni kelenya cɛsiri ani cɛfɔ ni kanbɛn ani baaraba minnu bɛ u bolo ni waati in na lakanako ta nasira fɛ baloko ta nasira fɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ka taa se terrorisme ko ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ jamanakuntigi a yira k'a fɔ sa ko min ye jamanakuntigi n'o ye Irisi jamanakuntigi ye ale kɔni ka laɲini kun ye min ye sa an ka jamana ka ye a kɛnɛ kan Ablaye Diop ale na bila maaw ɲɛ ka to kɛnɛ kan sabula min ye Mali ye kɛnɛ ka ye Asimi tɔgɔ la ale na kuma AES jamanaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u ka kuntilennaw k'olu bɛɛ lajɛlen danganɛmaya maaw ye ministre min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka kow kunna n'o o ye Musa Atayer ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye octobre kalo tile 7 ka taa se tile 12 ma Addis Abeba kaw fɛ yen u tun bɛ jɛrɛla ye jɛrɛ min bɛ tali kɛ sa fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan yaasa tunkarankew olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na hukumu bɛ na nafa ɲɛ u ka jamanaw ye hakilina minnu bɛ ani baara kɛcogo ɲuman minnu bɛ u da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na farafinna jamanaw jɔyɔrɔ bɛ se ka fa cogo min na nin ko in kɔnɔna na a y'a jira sa k'u ka lajɛ in senfɛ fana u ye hakililajigiw kɛ baaraba minnu bɛ se ka kɛ bi diɲɛ yɛrɛ ka tunkarankew ka ko tali la ba la ale ni traité minnu bɛ n'olu sigira sen kan ka zone de libre échange n'o ye taa ni ka seginw bɛ se ka kɛ farafinna yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na ale na a baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen k'olu sigi sen kan k'u da donna nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na a ko fana ko kɛnɛ kan yen farafinna jamanaw kɔni u ye a yira sa ko fo u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma tunkaranke minnu bɛ u bolo k'u don bɛrɛ la k'u ta cogo min na u bɛ se ka kɛ ka baara kɛ minisiri ko a ka tagali senfɛ fana Union africaine maaw olu tun bɛ kɛnɛyako baara dɔ la ye ale ni yiriwali baaraw a sen donna o fana na Mali tɔgɔ la ani maliden minnu bɛ kɔ kan fana a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ sa ko min ye kɔɔri tɔgɔla don ye o tako 6nan o kan ka kɛ Bɛnɛnkaw fɛ yen
o kɔɔri tɔgɔla don min kan ka kɛ sa e ko o yɛrɛ ma kɛ ka ban wa 75 kun don kɛra utukalo tile 30 k'a laɲini tun ye min ye o ye sa k'a lajɛ kɔɔri yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min jamanaw bɛ se cogo min na k'u ka kɔɔriw bayɛlɛma a bɛ fɔ jamana minnu ma ko sekati jamanaw n'o ye Benin Burkina Faso Mali Chad ani Côte d'Ivoire ye ko olu bɛ se cogo min na ka kɔɔri yɛrɛ bayɛlɛma min ye jɛrɛ in 7nan ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 7 u kɔni ye jɛrɛba kɛ Cotonoukaw fɛ yaasa bayɛlɛmali baara minnu bɛ se ka kɛ kɔɔri yɛrɛ bɛ se ka tɔnɔbɔ cogo min na jamana ninnu fɛ k'u ka kumaw ye tali kɛ o la minisiri ko o fana senfɛ ale yɛrɛ ye barosigi kɛ barosigi min ni a y'o ɲɛnamaya ka kɛ ni Mali ka taabolo ye farafinna kɔnɔna na ani Mali jɔyɔrɔ ye min ye kɔɔriko la minisiri min bɛ sigida lakanako kunna saniya ani yiriwali kuntalajan ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye dugukolo minnu tiɲɛnen olu la kɔlɔsili baaraw ko olu bɛ sen na dugukolo minnu bɛ bi n'olu kan ka yɛlɛma n'olu kan ka lakɔlɔsi kosɛbɛ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛn kɛra laɲini minnu kan ani baarakɛcogo minnu kan yaasa o dugukolo ka se ka sigi sen kan sa ko bɛ sen na ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye n'i ye baara in ta k'a lajɛ sa ko commune 87 o de b'a la Mali ale jamana kɔnɔna na Kayikaw bɛ o la Kita Nioro Kulukoro Nara Segu Mopti ani Douaza ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ka wari sɔrɔ nin ko in na n'o ye sefa wari 2 million n'i ye dugukolo in yɛrɛ ko jateminɛ sa a kan ka fɛn lase maa minnu ma o ye maa 2 million a n'a kunkanfɛn ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in kɔni kɛli ye sa n'o ye dugukolo yɛrɛ la kɔlɔsili projet in ko a donna sen na kabini janvier kalo tile 10 a baaraw kan ka kɛ jamana fan minnu fɛ an y'olu fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye a lawaleyali ye jɛkulu ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan sa olu kɔni bɛ sen na baara kan ka kɛ sa ka maa 137 ko olu kalan minnu bɛna na to sa u bɛna fɛɛrɛ d'u ma yaasa cogo min na u ka sigida u bɛ se k'u hakili to olu la cogo min na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw fana bɛna sigi kulu 4 ɲɔgɔnna ye k'o bila yaasa projet kɛba ɲɛ min f'i ye a tɛ nin ye k'u bɛna jɛkulu 4 sigi projet in a bolofaraw bɛ se ka sinsin cogo min i y'a faamu wa ɲɛ min f'i ye sɛnɛko la kunun o don minisiri min bɛ sɛnɛko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya u kun taara baaraba dɔ la Marokukaw fɛ yen so bɛ se ka mara cogo di so bɛ nafa ɲɛ cogo di so jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye soboli bɛ kɛ cogo di ko baara ninnu kɛra octobre kalo tile 10 ka taa se a tile 14 ma Yubaba ko k'u kɔni kun taa kun ye sa ka taa Marokukaw ka so mara cogo lajɛ u bɛ so lamɔ cogo min so yɛrɛ bɛ se ka nafa ɲɛ an ye cogo min na ka tɛmɛ kursu ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kan ani ka so don jɔyɔrɔ ka kɛ a la an ka jamana sɔrɔw kɔnɔna na min ye so ɲɛnɛmaw ye an bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min a ko sa ko min ye nin baara in ye n'o y'a sɔrɔ Mali tun b'a kɛnɛ ka jamana wɛrɛw fana tun bɛ yen ale ni diɲɛ seleke naani jamanaw k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ye ko a sen yera o ko in kɛnɛ kan ka se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min a y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye diɲɛ seleke naani ale tɔgɔla conférence ba min kan ka kɛ n'o kɛra a tago 3nan min kɛra baara minnu kɛra o kɔnɔna na sa octobre kalo tile 9 ko u kun b'o kɛnɛ kan min ye kɔgɔjiw ni baw ye o bɛɛ lajɛlen baara fana kɛra Marokukaw fɛ yen ka kɛ ni baaraba minnu kan anw di kɔgɔji jamana ye monsieur le ministre u kɔni ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ jamana minnu bɛ yen n'olu ye farafinna jamanaw ye minnu fana bɛ Nations Unies kɔnɔna na olu ka se k'u hakilina di baara in ko o kɛra octobre kalo tile 7 ka taa bila tile 8 na min ye ministriw ye sa olu kɔni a ɲininu fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa u sen bɛ se ka don nin ko in na cogo min na o tɛ k'a tɔnɔ bɔ sa wa walima o tɛ de u bɛna fɛɛrɛ minnu sigi sen kan anw fana ka se ka kɔgɔji tɔnɔ bɔ Marokukaw halisa u b'u sɔn o baara in na minisiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ye ko ale se minnu ye a n'a kan ka fɛn minnu kɛ ale sera k'i da don la a kɛnɛ ka ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ sa ko bana minnu bɛ yen n'o o ye dengue ye ani coronavirus k'u 2 si ma tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ko k'an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la dugudenw ka tanganaw k'u taabolo ye sabula bana kunbɛ o ka fisa ni bana furakɛ ye nin waati in na sɛbɛn a fa sirila maa min fɛ o ye Birema Kulubali ye ale ye secrétaire général ye gouvernement a tɔgɔ la
an bɛ segi ka na kalantako la. Kalantako bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye u y'a jira k'a fɔ ko kalanta kɔni ko novembre kalo tile 4 nata in don hukumu kɔnɔna sa ekɔlidenw somaw olu y'a jira k'a fɔ k'u nisɔndiyara gouvernement ka nin fɔ in fɔli la k'a fɔ ko kalanta kɔni ye novembre kalo tile 4 ye u ko ko olu kɔni b'a jira jamanadenw na ani denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen na sa n'u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ ni dabaliw ka tigɛ sa yaasa ekɔli bɛ se ka taa cogo min u bolo nin kɔni bɛna kɛ ko ɲumanba ye sabula min ye ekɔli ye ale man ka bila kɛrɛfɛ cogo si la kuma tɛ degun bɛ jamana kɔnɔ cogo cogo kalanko kan ka taa ba la min ye gouvernement ye k'a ye nin min fɔ nin ye ekɔliden suma caman y'a jira k'a fɔ k'u kɔni nisɔndiyara o b'a ɲini sa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ni sanjiko gɛlɛya y'u sɔrɔ olu fana ka taa bɛrɛ la u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na min ye kalansow ye n'olu sera ka dayɛlɛ k'o fana bɛ dɔ bɔ degun na sabula denmisɛnw u na se ka kalan kɛ ka baara kɛ maîtres olu kɔni ko ko olu ma da la n'o y'a sɔrɔ kalanda in bɛna taa bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ dɛ syndicat signataire du 4 octobre 2016 maaw ko k'olu kɔni sigilen don ka gouvernement kɔnɔ ni kɛlɛkɛ bere ye koyi Mulaye Koniba Kulubali ni ale bɛ o jɛkulu kɔnɔna na ko ale ma da ekɔlita ko in na dɛ ko sabula kalanso dɔw bɛ dugu dɔw kɔnɔna na ko halisa ko olu denmisɛnninw kɔni k'olu bɛ taa ba de tigɛ u bɛ kɔ de tigɛ ko ka se ka taa kalansow la ko bɛna kɛ cogo di a ko fana ko ji fana yɛlɛlen don yɔrɔ caman na ko ale bolo ko ale ɲɛ t'a la ko bɛna kɛ min ye syndicat yɛrɛ fana ye ale fana y'a jira k'a fɔ ko ale ka degun minnu bɛ yen a n'a ka mɔgɔ minnu bɛ fɛnw na ko olu bɛna gɛlɛyaw sɔrɔ u y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni sigilen don ka gouvernement kɔnɔ u yɛrɛ ka laɲini dɔw la olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min olu ma da la n'o y'a sɔrɔ kalanta ye n'a bɛna kɛ sababa ye ekɔli karamɔgɔw o y'olu kumakan ye kalata liste n'o ye liste électorale ye o révision min bɛ kɛ san o san sa k'a daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ la ka taa bila décembre kalo tile 31 na yorosokaw fɛ yen ko maaw caman bɛ ka taa u tɔgɔw lajɛ liste kan baara in kɔni daminɛni ni sisan cɛ sa min ye yoroso marabolo kɔnɔna na maa caman de bɛ yen k'olu bɛ ka taa commission électorale la ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ u tɔgɔ bɛ liste kan baaraw bɛ cogo min na parti politique minnu fana bɛ bolofara ninnu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye sɛbɛn ninnu ye u bɛ se cogo min na ka taa larawulili kɛ k'a ɲɛfɔ ka maaw ye Masina préfet ale taara bɔ a ka dugu maakɔrɔw ye min ye Masina kɔnɔna na sa préfet nin kalo in tile 15 maakɔrɔ minnu bɛ dugu kɔnɔna na ale kɔni minnu na sa ka taa bɔ olu ye min ye seli tapiw ye enveloppe musaka bɛ min kɔnɔ sange sulen ka taa se daraw ni dumuniw ma sa olu kɔni kɛra préfet ale ka cadeau ye ka di olu ma ko nin waleya in bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo hukumu kɔnɔna na maa minnu kɔni ye musaka sɔrɔ nin ko in na sa u y'a jira sa k'a fɔ ko u nisɔndiyara kosɛbɛ sabula olu bolo foyi tɛ bi ni jamana bɛ se k'o sɔrɔ ka fisaya maakɔrɔw olu ma an ka jamana kɔnɔna na amara n'an bɔra yen Seku Ture ani Moribo Keyita ko miirinaw k'olu ta k'o kɛ livre ye Abakari Ture ale de y'o baara sigi sen kan baara in hukumu kɔnɔna na sa a ye baro sigi kɛ livre in yɛrɛ ka se k'a bɔ k'a di maaw ma cogoya min na a bɛ se ka faamu cogo min ye baara in ye sa ale kɛra cogoya minnu na ani ko in kɛra cogo min na Memorial Moribo Keyita la Abakari Ture a ye min sɔrɔ a ka livre kan nka livre in ye 4000 ye han a ye ma fɔ ko livre kalan ka di yan n k'a fɔ a kana ni kuru joli awa an ka Bakari lamɛn Abakari Ture sifinnakaw fan fɛ fɛn dɔ tun kɛn bɛ ka an jɛ soit an ɲinana kɔrɔlen dɔw kɔ taamasira dɔw kɔ walima vraiment an m'u ɲini k'u dɔn donc o hakili kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an y'a ɲini ka kalan dɔ kɛ Moribo ni Segu ka hakilina kan ka se k'u ka hakilina cari non a kɛkun de ye farafinna tilebiyan fan fɛ baara min bolodara ka daminɛ 1945 na ka na bila 1984 la baara minnu kɛra o la an ka ɲɛmɔgɔw fɛ k'o farafasiya k'o fɛsɛfɛsɛya an ka sifinw fɛ donc sifinw bɛ se ka jamana labaarali a n'a faamuyali sɔrɔ cogo min na wa ɲɔgɔn fɔnkoɲɔgɔnyaba min bɛ an ni nanzaraw cɛ k'a jira sifinw ma a ma daminɛ bi mɔgɔ dɔw y'an kɔn o baara la bɔko fɔlɔ min kɛra n'an b'a fɔ ma ko tome 1 a ma se k'an ka hakilinaw bɛɛ ta ba la a ka d'an ye ka kuma o kuma fɔ a kɔnɔ an ma se ka olu fɔ baara kunba dɔw bɛ yen nɔ an kan ka olu labɛn a kɔnɔ olu ma se ka kɛ a kɔnɔ donc wajibi don an ma gafe filanan kun filanan ka se ka bɔ ka tugu nin na pour que ka se ka a dafa walasa an yɛrɛ ka kalandenw olu bɛ se ka nafa sɔrɔ gafe ninnu na cogoya min na maakɔrɔ minnu tɛmɛna n'o ye président Moribo ninnu ye comme n y'a fɔ cogo min na ani Seku Ture fili dɔw yera u ka baara la bon u ye fɛn dɔw kɛ peut-être minnu ma ɲɛ bon ni o filiw yera an ye olu labɔ
k'a sɛbɛn clairement bon a ka kan an ka sisan marabagaw ka se ka gafe ɲini k'a san u b'a faamuya. Ayiwa nin ye Abakari Mankan Abakari Ture ale sifin min n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ sabula conseil a ye o baara kɛ ka tɛmɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka livre in ale baarali la. Orange Mali baarakɛla maa 151 min ni Orange Mali mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na an b'a dɔn k'a fɔ ka kiiri nin kalo in tile 28 don n'Ala sɔnna ma wulada fɛ an na segi baabu in kan mɔgɔ bɛ se k'a faamu cogo min an kɔni bɛ min fɔ maa ninnu kun fɔlɔw depuis u ye baara daminɛ Orange yɛrɛ de y'u ka contrat signé Orange direction yɛrɛ de tun b'u sara u nan'u to de la a tɛ san 2 san 3 ɲɔgɔnna bɔ k'u ta k'u di bureau de placement ma ko in kɔnɔna ka dun a degun barika ka bon nin ye a san 1 ni kɔ de ye ninnu gɛnna ka bɔ baara la u b'u ka hakɛ nɔfɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen kan u ni Orange bɛ se ka kuma cogo min na o si ma se ka ɲɛ sɔrɔ wa laban u taara n'a ye bɔgɔ jeninen kan o kiiri o de kan ka kɛ ko in kɔnɔna fɛnw ka ca wulada fɛ an n'a lajɛ ka se ka résumé k'a la mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na sabula min ye maa degunnen minnu b'a kɔnɔ a ka ca groupe 2 don dɔw ye fɔlɔw ye dɔw ye filananw ye a ko bɛ cogo min na ani u ka kiiri kan ka kɛ cogo min na ani laɲini minnu kɛra n'Ala sɔnna a ma an na tila ka an da don o la maa minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɛ yen ko association Ala kama kanu Sheikh Gijo Almami olu ko sa ko bɛna na kuranɛ kalan belebeleba sigi sen kan kuranɛ kalan in a bɛna kɛ Mali basigi ni lafiya bɛ se ka na don a kɔnɔna na cogo min ye Mohamed Ouedraogo ye ale ye bataki in ci ka na an ma u y'a yira sa k'a fɔ ko kuranɛ kalan in a bɛna kɛ sibiri nata octobre kalo tile 19 Bulukasunbugu kulubilenni na ni maa min ye goudron bila sa i mana na tɛmɛ Salifu ka so la n'i sera kɛnɛba ma baara in a kan ka kɛ yen wa a bɛ kɛ lansara waati yaasa an ka faamuyali k'a la min ye Mohamed Ouedraogo ye ale ye laseli min kɛ an ka jɛ an ka o lamɛn a ko kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa sallim. Ala kama kanu Sheikh Gijo Almami Islam Tondo. Ame groupe WhatsApp ka Mali kono ana koka. Dogo am ya latifu wurudi. Ka hine ni anyere ancenyo ankanyo ambalmau antiru andombau Islam pelajele mama ko la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sans ame kuranɛ kalan organisé ka dugawu kɛ ɲinɛn ta ye octobre kalo tile 19 Bulukasunbugu kulubilenni Ala ka sutura ka misiri kɛnɛbanin kan o la 3 heures waati an bɛna kuranɛ kalan ka Yasin kalan ka Jalalu kalan ni lansara seli la silamɛw bɛɛ lajɛlen de welelen don o la sa kɛnɛba in kan an ka jɛ ka na dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka hinɛ ɲini an ka lahara forow ye an jɛɲɔgɔnw an kanuɲɔgɔnw an balimaw an teriw an dɔnbaw an furuɲɔgɔnw an jatigilakaw an ka sekow silamɛ su bɛɛ lajɛlen ka hinɛ s'o ma ka ko hɛrɛ di anw yɛrɛ ma ka kisi ɲini jamana ye ka tanga ɲini ka hɛrɛ ɲini an yɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen kelen kelenna hami min bɛ bɛɛ la Ala ka tila ciba wɛrɛ ma kosɔn la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kosɔn ya latifu baraka kosɔn salala Muhammadu Allahumma salli ala sidina Muhammadu wa ala ali sidina Muhammadu wa sallim. Ayiwa Ala ka kari nata sibiri nata in na nkalo in tile 19 kulubilenni na min ye Ouedraogo ye wele ko a mɛnna n'Ala sɔnna a ma silamɛw na ye a kɛnɛ kan ko wa fana ni maa min b'a fɛ ka taa i bɛ se k'u wele 76 02 09 95 la 76 02 09 95 walima 66 72 28 68 walima 66 72 28 68 ni nɛgɛjuru sira fila kɔni n'i y'u wele o la i b'u sɔrɔ an b'a fɔ sa n ko Ala ka o don yira an na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ ko an bɛna tila ka segin a kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ waati yɔrɔw kan sabula Eric Segu Sali ka kunnafoni bɛ yan an na tila ka segin o kan radio partenaire minnu mun b'an dɛmɛ Mali kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye
Maraka Samake an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Seydou Sangare coordinateur dugutigiw ka ɲɛmaa k'a fo ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ Seydou Kurube Jara k'ale fana fo colonel Siri Lamine Traoré Ezo an b'a fo o kɔnɔna na min ye Cɔrnɔ Umar Asi Jalo ye Boyina Babi ale bɛ Menakakaw fɛ Ibrahim Tunkara k'a fɔ Paris Gawusu Traoré Paris Sori Sako bɛ Kanadakaw fɛ Isa Konate ale fana bɛ États-Unis Lucas Dakono fana bɛ États-Unis Jaba Sidibe ale bɛ Bamako yan an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Salakaw olu fɛ colonel Assa Bajalo ka foli ta ka ɲɛsin a ma Siriman Bacili an tɛ ɲinɛ a kɔ monsieur le maire min ye Ablaye Ɲagate ye ka taa se Madina Jarama Atlantakaw fɛ Sidi Babi ale ye douanier ye an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Ibrahima Sako o bɛ Dakar Papis Jalo fana bɛ Dakar Amadou Gassama ka taa se Janguma ma no o ye Bako ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'u fo Suguba ale kɔnɔna na Raphaël Mungoro ale bɛ douane na an b'a fɔ bureau des enquêtes la Abdramane Jakite fana bɛ bureau des enquêtes la u ka ɲɛmaaba o ye Amadou Sanogo ye bureau des enquêtes ma u k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Modibo Daɲɔ INPS la k'an b'a fo ka taa se Tata Fofana